An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. Bi su in na komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min, Temps Voyage ale bɛ groupe Clé kɔnɔna na. Nka u ka baaraw bɛnnen don kungo kɔnɔ kow ni yirikow ma. Min ye Clé ka bolofara min bɛ yen ni ale bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na, o ɲɛmaa de b'an bolo bi. Bacha ni su. I nana an ka wele jaabi a diyara n ye. C'est normal. An b'a f'i ma k'i Sangare k'i bisimila. Nba. Yani an ni Cani ka ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya misɛn dɔw bɛ yen an bɛ olu da maaw tulo kan, o ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye jɛkulu min bɛ nin waati in na ni o jɛkulu sigikun ye sa yaasa ka se ka sanu k'a ko k'a jɛ n'a bɛ fɔ o ma ko raffinerie k'o sigi sen kan an yɛrɛ fɛ yan, min ye sanubɔ école ye k'o sigi. Saudiya maaw olu ni an ka kɛnyɛrɛye dɔw bolo donnen don ɲɔgɔn bolo bi u taara premier ministre ale fɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ka taa hakilina yira kɛ a ko la. Baara min na se ka kɛ cogo min na, ninnu bɛna sanu jumɛn ko, u bɛna sanu kɛ cogo di, bɛnkan min bɛna ka tɛmɛ u ni Mali kɛnyɛrɛyew ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka baara in sigi sen kan, nafa minnu bɛ a la ani ni sanu bɔra in sigira fana maaw bɛ se ka fɛn minnu sɔrɔ n'o ye ekɔlisow ye, dɔgɔtɔrɔsow, fo ka taa se maaw tali ma baara la, u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna Choguel Kokala Mayiga. A kɛra kunungo alamisa primature ale la. Bi n'o o ye avril kalo tile 26 ye, Jene mara la min ye basigibaliya kɔni ye, dugudenw caman y'a yira na k'a fɔ ko a ɲɔ ɲɛlen n'o ye kilomɛtiri 17 ka kɔn Jene yɛrɛ dugu ɲɛ, dugu min bɛ sa n'u b'a fɔ ma ko Samoyi, ale ni Muɲa, ko dugudenw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la degun ma bi, u yɛrɛ sirankojugu tun b'a fɛ k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na, sɛbɛn b'a to min ye bamanciwale ni juguwale kɛbaaw bɛ se ka u to yen cogo min. Yen yɔrɔ ninnu kɔnɔna nin waati in na k'a daminɛ Sayi, Masina ani Saro ninnu kɔnɔna fo ka taa se Marakala, u y'a yira k'a fɔ ko bamanciwale ni juguwale kɛbaaw kɔni tonnen don yen kosɛbɛ. Dugudenw dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen min y'an ka wolomasiri tabaw ye, olu tun ye wulikajɔ belebeleba kɛ, wulikajɔ min tun y'a to ni basigi ni lafiya nana, nka nin waati laban in na kuma tɛ nin tile fila in na k'a daminɛ ntɛnɛn na ka na sisan fo bi kunun alamisa ma, basigibaliya kɔni dɔ de farala kan. Dugudenw ka laɲini ye min ye, armée a tun ye baara min daminɛ u fɛ yen sa yaasa a bɛ se ka taa cogo min na, dɔ bɛ se ka bɔ o ko la cogo min na k'o ɲɛɲini o la. Korokaw fɛ yen, Koro duguden jɛkulu n'a bɛ f'o ma ko u ka force vive olu kɔni jɛra ka lajɛ kɛ bi assemblée générale u y'a yira k'a fɔ k'a kɛkun tun ye min ye, o ye ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ suguko ale ta nasira la, ko ni Ala sɔnna ma k'u bɛna taama belebeleba boloda, taama min bɛ kɛ min ye avril kalo tile 30, o ye tarata nata in ye. Ko taama in kɛkun ye mun ye, ko yaasa k'a fɔ dugu marabaaw ɲɛna ani dugudenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye taji ye, taji minɛli min bɛ kɛ maaw la u ka dugu kɔnɔna na, ko o de ma bɛn u ma. U kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye préfet ale tun ye layidu ta k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn b'a to maa minnu bɛ taji feere olu bɛ se ka to yen cogo min, ko nka ko nin waati laban in kɔni na finitigiw olu tɛ fɛ ka maa si ye ka taji to i bolo. Koro n'a lamini dugudenw kɔni y'a yira o de senfɛ sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛna taama belebeleba boloda nin kalo in tile 30 ni Ala n'a kira o sɔnna a ma. Nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ tuma min na, Bankas fana min ye denmisɛnw ye olu caman kɔni kɛlen don ka sira tigɛ yen, mobili tɛ se ka bɔ fiyewu Koro k'i da Baɲangara kan, Baɲangara fana a tɛ se ka bɔ yen cogoya si la k'a fɔ k'i bɛ taga Koro yan fan fɛ. Bankas min bɛ cɛmancɛ la o de murutilen don ka sira tigɛ denmisɛnw. Sira fana tigɛ yen dɔrɔn tɛ, Mali fan caman fɛ bi a yɛlɛlen don k'a fɔ ko sira dɔw tigɛlen don. Douanza, Boni ka taa Gawo, bamanciwale ni juguwale kɛbaaw kɔni kɛlen don k'o tigɛ, o sira yɛrɛ datugura a bɛ kalo 6 bɔ. Gawokaw dun ka laɲini ye min ye o sira ka se ka dayɛlɛ. T-Site fana Ansongo mara la a yira k'a fɔ ko yen fana siraw fana tigɛlen don. Mali juguwale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ maaw la, fɛɛrɛ ka sɔrɔ u la, sabula u ka bingaliw olu tɛ suda cogoya si la. Segu mara la fɛɛrɛ kura dɔ sɔrɔla yaasa maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka se ka olu dɛmɛ cogo min na, o fɛɛrɛ o bɛ tali kɛ min na sa o kɔni ye ka dumuni k'o d'u ma yaasa maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila n'u bɛ Segu dugu yɛrɛ kɔnɔna na, kɛlɛ ye minnu boli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma. Waleya in kɔni kɛra jɛkulu fɛ sa, jɛkulu min ni ale yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni musakaw bɔlen don min fɛ sa, o ye Andaluza ye, Espagne kaw olu de don. U kɔni y'a kɛ sa, maa bɛ yen n'o bɛ Sebugu, Sakoyiba n'olu kɔni kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila sa. ONG in n'o ye baɲumankɛtɔn in ye, ale kɔni bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sa u ka baara olu hukumu kɔnɔna na. Min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min na to senna fo san 2 ɲɔgɔn na. Ba n'o ye bakɔrɔnin 80 ye o de kɔni taara ka tila maaw cɛ, maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa Tina Hamakaw fɛ Ansongo mara la, u y'a yira k'a fɔ ko maa 35 ɲɔgɔnna minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'olu bɛ Tina Hamakaw fɛ Ansongo,
ko bakɔrɔnin kelen fila dira olu bɛɛ lajɛlen ma ale ni bagan dumuni waleya in kɛra Mali gouvernement fɛ préfet ale tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye second cercle préfet ye banamakaw olu ka furusiriba min kan ka kɛ sa n'o ye jɛrɛ furusiri ye yanni o cɛ sa muso minnu bɛ yen n'o ye muso jɛkulu n'u bɛ Banama kɔnɔna na npogotigi minnu kan ka furu u y'olu fara ɲɔgɔn kan furu bɛ kɛ cogo min guwa bɛ se ka minɛ cogo min na muso yɛrɛ bɛ se k'i ka yiriwali baaraw kɛ cogo min na k'i bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye ko baara in ale bɛ tali kɛ ɲɛbila labɛnw na labɛn minnu bɛna kɛ yanni Banamba ale furusiriba ka sigi sen kan ekɔliso caman fana ye banw sɔrɔ Banamakaw fɛ yen u ka commune n'o ye commune rurale ale kɔni de ye ban ninnu d'u ma sa u y'a jira k'a fɔ ko tableauba ninnu kɔni ko a wari bɛ taa se CFA wari miliyɔn 8 ɲɔgɔnna ma waleya in a bɔra u ka mairie yɔrɔ k'a bɛ tali kɛ fana jɛkulu la jɛkulu min n'a bɛ f'o ma ko ANICT ale bɛ musaka min di yaasa marabolo bɛ se ka u yɛrɛ woloma yɛlɛma n'a ye cogo min na san kɔnɔna na ko wari ko a taara o de la olu ka musaka min tun b'u bolo san 2023 INTM ka congrès 14nan baaraw daminɛna bi maa caman olu welelen don ko a kɛnɛ kan min ye INTM yɛrɛ bolofara minnu bɛ Mali kɔnɔna na région 19 o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen na ani Bamakokaw u ye maaw fana wele ka bɔ n'o ye baarakɛla jɛkulu ye ka bɔ Niger Burkinakaw fɛ ani Tchad ale ni Turkikaw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan baara daminɛni la sa min ye Yakuba Katile ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko INTM maaw ye baaraba kɛ kabini fangadaraki in kɛra fo kana se bi ma wulikajɔ o ma kɔtigɛ u la fiyewu hakɛw bɛ ka ɲini nka o bɛɛ n'a ta jamana ka taabolo fana o kɛlen don k'o fana matarafa a y'a yir'u la k'a fɔ ko nin jɛrɛ in senfɛ sa u bɛna fɛɛrɛ kura minnu tigɛ yaasa min ye INTM yɛrɛ a bɛ se k'a ka hakɛw sɔrɔ cogo min na a y'i da don o la k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Yakuba Katile tilalen kuma na sa CNPM ɲɛma n'o ye Musa Dagi Bali ye a ko k'a bɛ INTM fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ko sabula kabini lafasa jɛkulu in créé wagati sen kan fo kana se bi ma ko a ka baaraw taabolo kɔni bɛ kɛ baarakɛlaw ka hakɛw ɲinini na olu CNPM bɛ se k'o sɛbɛntiya sabula min ye INTM ye a n'olu ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ wa u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo di ɲɔgɔn la minisiri min bɛ baara ko kunna sa ale ni baarakɛlaw ka ko ɲɛnabɔli kunna n'o ye Fasun Kulubali ye a ko k'a bɛ INTM fo a ye baara minnu kɛ k'i yɛrɛ jɛ ka sɔn cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na dialogue social k'o signé dialogue min ni o sɛbɛn ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra jamanakuntigi yɛrɛ fɛ ani baaraba minnu bɛ senna fana jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min fo ka taa se kalata ko ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛ INTM mɔgɔw fo o wulikajɔ n'o cɛsiri la faso kanu min b'u la n'o ye cɛsiri minnu kɛ faso y'a jira k'a fɔ k'u ka congrès in kan ka kɛ sababu ye ni kura o ka fiyɛ yaasa INTM a ka hakɛw ɲini a ka se ka olu kɛ n'Ala sɔnna ma INTM ka congrès 14nan in o baaraw bɛ kun cɛ sini bureau kura o kan ka sigi nka a yɛrɛ k'a fɔ ko maa kelen pe dɔrɔn de kɛlen don k'i kanbɔ secrétaire général nɔfɛ n'o ye Yakuba Katile ye yanni congrès 14nan in cɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka conseil central n'o bɛ ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o o ta ko 19nan o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sa an sera ka minnu sɔrɔ kunnafoni telimaw na su in na ka da aw tulo kan o de ye nin ye k'a fɔ aw ɲɛna halisa an n'an ka to ɲɔgɔn fɛ yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na su in na an bɛ groupe Cledu ale kɔnɔna na groupe Cledu ka baara minnu bɛ kɛ faya kɔnɔna na n'o o ye u ka consortium min sigilen don sa kungo kɔnɔna kow ma ale ni yirikow ma fo ka taa se baara minnu n'o bɛ se ka adamadenw yɛrɛ tanga ka se ka an kisi waati yɛlɛma ninnu kɔlɔlɔ ma o ɲɛma o de b'an bolo a bi can i ni su ko kura nba Kasim i bisimila i yɛrɛ ka kɛnɛ kɔnɔ n bɛ Ala tanu ayiwa aw ka jɛkulu in anw yɛrɛ kun ɲɛna n ko ferme de don parce que ferme de la an bɛ taa kɔnɔ sogondiw ye an bɛ ɲaamɛw ye